Salam alaikum malen chen muso dimsen wa kroba aw dengen na balma ke do drissa me menta folni tanu be ga takaw bela jeli ro ayo haketo nye video follow effacer parce que ay magique may bié octobre kalo clip bisaba ani kele samba fla ani mois ani saba ina fo ambe kumba do to na kunu anya fo ka fo ko femie minisme ko avec Allah be benka mi ka be na soso ka be na boli ka bo kidal ensuite ka be na kayin fana be na fere bege pour que ka di terrorisme effectivement ce matin ay jawe ay fenchame minisma yi den ka bo so ma dena ska suli poy ku kam no mbeche kidal kan kabla ka kanto terrorisme bolo non on s'en fout ka fo ko minisma tara o de kadi anye yere mais ambe fede ka anga tiene yira jena. Sinon, ministre ka tagali, ça nous fait pas mal. Attends, toro, were d'anga l'année, on s'est battu plusieurs fois pour que ministre kata. Mais on me fait comme yira jena au jume. Oui, j'enfant membe le complot international contre le Mali. On me fait que tege nyeshin odema. Parce que benga jume. Ni ministre be taga kaboro et résolution 2690 ko ni ministre be taga ro la kaka yoro di Mali autorité ma. Kaka yoro di Mali autorité ma. Mais ministre tara ka bo agel hok ki denga ta somada na usola ka bo kidal fana ku denga bo ka so ma yoro di autorité ma. C'est là le problème. Sinon ministre tara nous on s'en fout. Ministre tika fenya ya problème de la sama. Mais le problème c'est quoi? Atakatoko. Janfam mi atakatoko konna la c'est là-bas le problème. C'est là-bas le problème. Mais ministre ka somada na boli kidal ayem blaka iningal damadon ke ministre kun kan ataka novembre kalo kle tan durube kle tan woro on bolo kunga jaare mais olu de ko ay nyama anga to en foni ndoyin wala sa ambe se ka bokonya ay Allah ba ka nan ndo ambe kandi awma olu de Allah nyini nango d'accord kele tala comme ako ambe se ka labe ka do de ma donc amfana ba labe ka do ma kle tan duru ka ko nyu usola ka bo so ba da fa wejume we janfan am benamin ka ma bo asraka muna an bɛnna min ka ma bɔ a sira kan o ka kuma ye jumɛn ko lakanabaliya ko terrorisiw bɛ yen donc k'olu bɛ ka sira lakanabaliya ye k'olu de la olu bɛna taa joona donc kɔrɔ k'u bɛ k'u teliya ka taga yanni terrorisiw de ka se mais a bɛɛ y'a ye sɔgɔmada na video la minisma bɛ ka bɔ Kidal kan kɔnɔ waati min na terrorisiw ka mobile jɔlen don da la e bɛ k'i teliya ka taa yanni mɔgɔ min ka se yen e bɛ taga k'o tigi jɔlen to da la a ma se ma e ko k'i bɛ ka sira ɲɛ de a ma se ma donc kora ki kunti ka sira o tiginye janfan wɛrɛ de be flana ye jume n'a sɔrɔ ni o terroriste de be insécurité lase ema o muna o ma sema comment est-ce que ministre sera ka bɔ terroriste ɲana marfa kelema ci kabakuru kelema fili puis fo terroriste be ministre bɔtala filmer ministre ka minɛnw a ka marfaw ana ka mɔgɔ n'a ka balo bɛɛ bɔra terroriste ɲana u ma minɛ u ma mɔgɔ minɛ u ma foyi minɛ aw dun ka sira ni terroriste ni ɲɛ donc ça veut dire que ɲininkali jume bɛnkan jumɛn bi aw ni terroriste ni ɲɔgɔn cɛ sisan aw bɛnna mun kan n'o y'a to aw bɔra ka taa kutu aw bɛnna mun kan n'a sɔrɔ n'o bɛ ka aw de ɲini k'aw bɛ ka siraw de ɲini aw bɛnna mun kan bɛnkan jumɛn kɛra aw ni terroriste ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali sabanan ye jumɛn pourquoi aw bɛ kan to terroriste de bolo parce que u bɛ bɔ terroriste jɔlen don da la et bizarrement terroriste ka n'i jɔ ministre ka kan da la ka ministre bɔtɔla lajɛ terroriste ma foyi fɔ o mana kɛ terroriste min ye o ni terroriste ni ministre jɛlen don fɛn dɔ ma dɛ donc n bɛ fɛ ka diɲɛ ɲɛ jɔ nin yɔrɔ de kan sinon dɔ bɛ taa fɔ oui aw de ko ministre ka taa ministre taara a b'o kuma caya mun na aw an de ko k'u ka taa wa hali u bɛna bɔ Kidal ka taa taali min kɛ Gawo mana ɲɛ dɛ u ka bɔ Kidal k'u tilen ka t'u ka so an b'o de nɔfɛ mais comme hadamadenw de don an bɛ diɲɛ min kɔnɔ an tɛ fɛ ka sariya sɔrɔ o de la an bɛna jɛn n'a ye u bɛ bɔ Kidal u bɛ na Gawo u b'olu labɛn u bɛ taa kɔrɔ ye jumɛn anw tɛ janfa mais olu de bɛ ka janfa kɛ olu de bɛ k'u cun an ye n'i taara fɔ ko a ko ministre ka taa mɛnna u bɛ ka taa mun na a b'a kuma caya mais an ko k'u ka taa de est-ce que an ko k'u ka bɔ Kidal ka na Gawo an ko k'u ka taa de mun na u bɔ Kidal ka na Gawo donc nin janfa in de bɛ yen sɔgɔmada na o ye nin baara in de kɛ mais maliyɛnw aw hakili sigi
ayo hakili sigi n'a fɔ ŋomira la mɔden ayo kɛ pewu ko tɛ armée kɛɲɛ bilen n'ala ka jɛ ye c'est-à-dire a bɛ n'a fɔ Kidal bɛ armée bolo i n'a fɔ ko voilà i yɛrɛ taara i ka fɛn min bila clé ni fɛnw b'i bolo quoi ni waati min ka di i bɛ taa ta quoi heure min ka d'an ye don min ka d'an ye sɔgɔmada ni wula de ka di armée kan a bɛ taa minɛ k'i sigi a kɔnɔ donc an k'o baara to armée bolo an k'o labɛn t'o bolo n'u y'o kɛ cogo min na an k'o t'o bolo olu bɛ so la olu b'o ɲɛdɔn an k'o t'olu bolo an b'an sigi k'a lajɛ parce que nous avons aujourd'hui une armée professionnelle des éléments aguerris stratégiquement moralement physiquement matériellement renseignement l'armée c'est au top donc an ka nin baara to armée bolo olu b'a dɔn bɛ nin kɛ cogo min na an k'an tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ka kibaruyaw kɔnɔ k'an ka satellite Saturne a mununen don ka ɲɛsin Kidal ma mouvement bɛɛ dɔnnen don baara bɛ ban latinɛ baara bɛ ban latinɛ an kana presser armée ma dɛ an ka to ka gérer avec professionnalisme avec sérénité avec calme mena dakuya damadɔ fɔ minnu bɛ tubabukan mɛn parce que mɔgɔw bɛ k'an lajɛ burkinabé bɛ ligne na congolais bɛ ligne na ivoirien bɛ ligne na merci beaucoup cette vidéo c'est juste un témoignage pour vous montrer à quel point la MINUSMA a trahi le Mali pour vous montrer à quel point la MINUSMA a d'autres agendas sous direction des officiels français. Ce matin, 31 octobre 2023, la MINUSMA s'est retirée du camp de Kidal en laissant le camp aux mains des terroristes. Alors qu'à l'initiale, la résolution 2690 oblige la MINUSMA en se retirant, en remettant les clés des camps aux autorités maliennes. Certains vont dire, bon, vous avez demandé le départ de la MINUSMA, pourquoi si aujourd'hui la MINUSMA se retire, vous en faites un problème? Non, ce n'est pas le retrait de la MINUSMA qui nous pose problème. On s'en fout. La présidente de la MINUSMA, pendant 10 ans, ça ne nous a pas servi. C'est nous qui avons manifesté pour demander le retrait de la MINUSMA. Alors nous sommes contents du retrait de la MINUSMA. Mais nous voulons juste vous montrer à quel point cette force-là avait d'autres agendas, à quel point cette force-là nous trahit, à quel point cette force collabore avec les ennemis du Mali. Pourquoi la résolution oblige la MINUSMA à remettre les clés du camp aux autorités maliennes? Pourquoi la MINUSMA demande aux autorités maliennes de lui accorder jusqu'au 15 novembre, jusqu'au 15 au 16 novembre pour se retirer? Et se retirer précipitamment le 31 octobre. Pourquoi la MINUSMA fait ça? Ce n'est pas une trahison? C'est fait exprès. Donnez-nous 15 jours. Nous allons nous organiser pour nous retirer en toute sécurité. Et pendant ces 15 jours-là, vous vous organisez, vous venez, on vous remet les clés. Nous, on se prépare. Et moins 15 jours, vous partez. Hein? Et vous remettez les lieux à nos ennemis, à des forces qui nous combattent. Ça, ce n'est pas une trahison. Ce n'est pas le départ de la MINUSMA qui nous fait... On s'en fout. Mais ça, ce n'est pas une trahison. Ça, ce n'est pas un complot contre nous. Ce n'est pas un complot contre nous. Deuxièmement, la MINUSMA met en avant l'insécurité, c'est-à-dire la menace terroriste. Là aussi, on se pose des questions. Si la MINUSMA a tant peur des terroristes, si la MINUSMA veut partir avant l'arrivée des terroristes, ben ce matin, je vais vous montrer après la vidéo, mais ce matin, la MINUSMA, en retirant du camp de Kidal, passait devant des terroristes qui étaient stationnés déjà devant le camp. Les véhicules, le personnel, le matériel de la MINUSMA
passaient devant les véhicules des terroristes qui étaient stationnés devant les camps. Pas de coups de feu, pas de jet de pierre. D'ailleurs, les terroristes applaudissaient la MINUSMA. Et pourtant, la MINUSMA avait peur de ces terroristes. C'est ce qui a motivé son départ précipité. Mais voilà que cette MINUSMA vient de quitter la base devant les mêmes terroristes qui faisaient peur à la MINUSMA. Alors, il y a eu quel deal entre la MINUSMA et les terroristes? Quel était le complot? Quel était le deal? Il y a eu quel accord? Qu'est-ce qui a fait que hier, la MINUSMA fuyait les terroristes? Hier, la MINUSMA se préparait à fuir les terroristes. Mais aujourd'hui, la MINUSMA passe devant les terroristes qu'elle fuyait hier sans accrochage ni rien. Et encore, ces terroristes applaudissent la MINUSMA. Qu'est-ce qui a changé? Ce n'est pas là un complot? Ce n'est pas là une trahison? Ce n'est pas là une trahison? Il y en a qui se promènent dire, ouais, vous avez demandé le départ de la MINUSMA. Aujourd'hui, la MINUSMA se retire, vous en faites un problème. Nous, on s'en fout du départ de la MINUSMA. Mais comme prévu par la résolution 2690, la MINUSMA devrait se retirer de façon ordonnée, coordonnée et sécurisée. Et surtout, il y a eu un planning, il y a eu des dates qui avaient été fixées. Pourquoi la MINUSMA viole ces dates? Deuxième principe, la MINUSMA doit remettre les clés des camps aux autorités maliennes. Pourquoi la MINUSMA fuit ça également? C'est là la question, sinon la MINUSMA nous sert quoi? Rien. Et, bizarre, la MINUSMA remet le camp aux terroristes. Des terroristes qui sont combattus par tout le monde entier. Des terroristes qui sont recherchés par tout le monde entier. Et voilà que la MINUSMA remet le camp à ces terroristes. Ah! Ben, c'est pas la schizophrénie quelque part. Parce que nous, on ne comprend plus. C'est quoi cette histoire de terrorisme-là? C'est quoi cette histoire? Tantôt, des terroristes sont les plus méchants, mais tantôt, des terroristes, vous pouvez collaborer avec eux, vous pouvez discuter avec eux, vous pouvez même les laisser des positions. C'est quoi cette histoire de terrorisme? Nous, on n'a rien compris. Nous, on n'a rien compris. Des terroristes qui étaient tellement méchants jusqu'à ce que la MINUSMA était obligée de fuir. Mais aujourd'hui, bizarrement, ces terroristes sont devenus dociles. Ces terroristes sont devenus moins méchants, ils sont plus méchants. Ils peuvent même venir s'arrêter devant les camps de la MINUSMA et la MINUSMA peut sortir, les laisser, bon, rentrer dans le camp, faites ce que vous voulez. Nous, on est partis. C'est bizarre, hein? Alors, c'est quoi cette histoire de terrorisme-là? Nous, on veut comprendre quoi. Voilà ce qui s'est passé ce matin. Shérif Tiame Hedra Kabako Frati Anga Foluba Kosobe. Diabète, tension, fourdimé, impuissance sexuelle, banawara manake aula. Absaka ni numéro 70 08 04 08. Oui, Shérif Keka numéro. Na ni numéro banafora abese auma. Mengon mi mi foye. Ayo hakli la sigi na fongo mi yirana mode. L'armée veille au grain. L'armée contrôle la situation. Les femmes veillent au gré, les femmes contrôlent la situation. Aujourd'hui, l'armée malienne est en mesure de prendre le camp n'importe quelle heure qu'elle veut. Mais comme vous savez, nous avons une armée professionnelle, aguerrie. Elle fait tout de façon professionnelle. Donc, laissons l'armée gérer cette histoire-là. Et moi, je vais aller me positionner sur mes satellites Saturne et Neptune pour observer la situation. Big respect.